Bi ye jumadon ye février kalo tile 6 san 2026 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunnafoni dila min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ye ko Yusufu Sisoko ale ye kunnafoni di sɛbɛn ɲɛmɔgɔ ye. Kunnafoni di sɛbɛn min ni a bɛ wele ko alternance. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ awa ale minɛna a minɛna ko a ye mun kɛ a yirala k'a fɔ a ka awa kunnafoni dɔw bɛ yen nɔ a ye min bila sen kan o kɔnɔna na a ye jamana ɲɛmɔgɔ dɔ dɔgɔya min ni o ye jamana wɛrɛ jamana ɲɛmaa ye wa a yirala fana k'a fɔ ko a ka kunnafoni in bi dankari kɛ jamana yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni o bɛɛ lajɛlen ye u ye a yira fana k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ye nkalon da awa jamana wɛrɛ jamana ɲɛmaaw la ka dɔgɔyama ta k'u sɛgɛrɛ ani ka dankari kɛ hali an yɛrɛw ka jamana taabolo la a yirala k'a fɔ ani kaso ka kan a ka kiriw o bilalen bɛ ka marisi kalo tile 9 natɔ la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. An balimakɛ sifinaka min tun ye a yɛrɛ faga ni ka a yɛrɛ fili Bamakɔ premier pont na ni a sisan o bɛ t'i jɔ san 29 na a yirala k'a fɔ a na kɛ ale furu yera kununko après midi la. An bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin ani alisilamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka hinɛ a la ka a dayɔrɔ sumaya. Alamisadon février kalo tile 5 san 2026 ladala san o san min ye gouvernement maaw ye olu bɛ taa foli bila jamana ɲɛmɔgɔ la. Ɲinan ta in yɛrɛ kɛra fama dagayɔrɔ la soba min ni a yirala k'a fɔ ko o ye gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen kunbɛn ani jamanakuntigi u sigira ka sankura foli kɛ o de senfɛ min ye furancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔ ye général d'armée Asimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ko san 2026 ani san 2027 o de bɛna taga kɛ san ye san min ni kalanko ani seko ni dɔnko o bɛ don ba la o san kɔnɔna na. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Masina ale mara la dugu min bɛ yen nɔ n'u k'a ma ko Kolongotomo awa Kolongotomo nin bɛ Mali cɛmancɛ yan bolo de fɛ a na kɛ min ye Bamaciw ye olu de filɛ nin ye ka waati di l'école karamɔgɔw ma ka ɲɛf'u ɲɛna ko kabini an b'an tuma na u ka awa min ye kalanw bɛɛ lajɛlen jɔ ni yɔrɔ kofɔlenw na n'o ye kalansow kɔnɔna ye nin na kɛ bagabagali wale ye min bɔra Bamaciw yɔrɔ ka ɲɛsin ni l'école karamɔgɔ ninnu ma Kolongotomo Masina ale mara kɔnɔna na. Kununko alamisadon n'o bɛ na février kalo tile 5 ma san 2026 ayiwa sira min bɛ Bamakɔ ni Kulukoro cɛ siraba don n'a bɛ Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna cɛci a jirala k'a fɔ siraba in a baaraw daminɛna ko kura cakɛda min bɛ yen ni o ye groupement d'entreprise en charge des travaux n'u ko a ma ko bakuruba la COVEC Mali EGK awa ko a y'a ka baaraw daminɛ ani cakɛda minnu b'a kɛrɛfɛ n'olu bɛ baara in kɔlɔsi ko baara in kɔni bɛ sen na i n'a fɔ a laɲinina cogoya min na. Nin wagati in na an bɛ taa jamana kɔkannaw la. Kunnafoni sɔrɔlen dɔw y'a yira k'a fɔ ko min ye Niger ko a y'a yira k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmɔgɔ k'u ye wulikajɔ dɔ kɛ u ka sariyatigiw u ye wulikajɔ dɔ kɛ cakɛda min n'a tɔgɔ ye ko Orano ka sababuya kɛ ko k'a bi k'u ka sigidaw tiɲɛ ko sariyaw tigilamaw wulilen bɛ nin cakɛda in nɔfɛ n'o ye Orano ye ka sababuya kɛ k'u ka sigida tiɲɛni ko a senba de yera a la nin wagati in na nin jamana in kɔnɔna na. Kongo jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Denis Sassou Nguesso ye a y'a yira alamisadon k'a fɔ k'a bɛ fɛ k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ min bolodalen bɛ ka bila marisi kalo in la san 2026 ayiwa min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la kunnafoni sɔrɔla yen nɔ de ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw la aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn donna nataw la.